Mbalimao, très urgent et très bonne nouvelle et très sérieux. Malion, ni en deuxième vidéo de Big Clean Konana, billet mardi 9 août 2022. Nouvelle flola du Malion. Ka fo bela jelingena. Ja ka anga surasu. Oluka fengembe menaka. Ko avion hélicoptère de Nanako kata terroriste jiki menaka. Un hélicoptère non connu. Anga surasi munu bombardé la Tessit, la zone des 3 frontières. Anga information sur kafo ko bi irisu ka kantara sigi Tessit amba fo bravo à l'armée malienne. Ko irisu tara Tessit de irisu ka surasu bla kata Tessit. Ko irisu taru ka kan sigi Tessit orla ambe asimi fo ambe mali surasu fo barata bulu kan alibi alaka do fara barakan. Malion, Francis donne kokura do farana sanno. Ubeta fausse information bla kata lettre do sebende surasi do wulade uta simi fede surasi do dimine bede ubeta fausse information bla au Canada shila. Amaye RFI makumabi, amaye France 24 makumabi, muna o makumabi parce que uba don mun kerabi o ye malien sagodi. Donc faut malien bela jelingena anga to anga armée ko ni mun moy ango fo o ka bampew ambo orofo ko gele a bela jelema. Mbalimao, irisuni Mali surasu tatola menaka comment on appelle là. Irisuni Mali surasu utara Tessit utara goshili da bambanchuka Malion, il faut dire bravo à l'armée malienne. Voilà où il y a baranyman badike utara où il terroriste begen ka boy pew. Awa Tessit bi irisu utara inde. Bi c'est l'armée malienne qui contrôle le menaka. Niba iba à ta groupe armée baby. C'est un groupe armé baby bébé tout Mali surasu de kobi ne Mali surasu koko munga ke odebeke bi grâce à cette transition on a un gouvernement faux ambe les 5 colonels ambu faux barata bulula malien chic na découragé on a continué bara fene ala na kra sonama ala bambe sa ko kanye ala teme mais malio anye information do fana surotuguni o te information dumanduma bay ko muyato bi ou maçon bubu mabel nkatara anga media donné ban ka bi surasu ka keneka anga information min soro de ntse ka befo ni nga fo do be dese ka shino malion abeni coronet Mali surasu do be janfala negene ne dayon be down drone ma surasu do paniquer do parce que Macron koko environnement nous ne be ka ale ka ko geleya malla donc ko lubena ko da Mali ka yani le 10 ko paniquer be surasu do la ko be ka sranka gre ali auna ay kuma ina mede imane tara malla kana neni sugel drone de jogoy surasi ni chama srane ni be aldo ba fo asimi kana grese ku tungara la de abe frasi frappe la de abe ke makoron kono ka fo ko ede ka blala se ku tungara est trop informé ngone FBI di ne tara malla surasi shima so nga grene la sugel de oro ko so malla ay sugel fo sa wallahi surasi wa mba fe quoi mais sreyani ba du sukuna quoi ayo boy o beramba o fe wallahi an o shogela an beba ko mais aw be sran quoi mo ni be ka frasi critiquer bi so surasi ni chama be ka sra a utigo nyabi parce que bolo ko frasi be na Mali chidi ou ben belata ou jati kelembe alu sera anma kanga na bo municipal contrôle on a be guerre froide de la di jukoro kuma betise ka fo ça dit que kuma betise ka fo et réseaux sociaux ka surasi ni chama de srani be bi surasi ni chama ne be bi munu be frasi ka barala Francis surasi chama de baby munu bolo ani Francis bi se ka ben toujours surasi chama de baby munu te fe ka environnement nu ne kelen doronte de mogo ni be Francis gauchi aya remarqué surasi mantelinga gratigula ou keleme ki me fiene la ne kelen doronte de environnement ba fe be ka be Francis gauchi re ni mfa su che wallahi surasi chama be o te fe ka garula men te fe ka mogo to ko foke quoi ou ye réunion de ke ma fongo les 5 colonels nkonto lu made nkote asimini modibo konen made mais sur ce waraw de be munu me feka pression ke nyamogo ka ku fuku débarrasser ka bo onadi u baro te se ku tungara la sorobe Ameriki u baro te ka ne damine mo munu me bamako bolu baka wallahi alika an interpeller justice ni fona surasi do ba ko fe alne ka ko la surasi do ba ko fe mais awbe ayake alakama na be sran teninya surasi munu me ka ni barake na be sran teninya ay tenin bo ka vesi do aka ta sigi farasi na be sran farasinya ayake ala anakira kama aka armée toy
akata do politique là ou akata élément français ou akata a ben ala tche français c'est ka en bali quand te ministre kele o mo te mali ko ki man bali quand te français kele parce que ay fanga folo minta awtaro orato zomba kule o te ban aw krefe orato viremanu munu te kuma jugu ba fo français ma o de be gre awla kosobe aw be ka tendance de changer bi malien wallahi janfa bi o be ka tendance de changer munu be français gauche munu be Macron gauche wallahi olu te gere ou be ki mabo la doni mais munu be no lu te faso yere fe faso denjugu comme oli français ga mo nunye ou ba essayer ko gere olu geru la o de be ka kebi en fait bebe maliko kele yere la ima horon de be ka black kere fe bi mo langolo denjugu faso janfantiu a vidéoman kri kraw a nyama ou be ko de gere mais ma fo anga vidéoman bengena kata gandi marina kana kati 24 la kana bubu mabella munu man supporter kata se fo embargo ka wuli embargo ko fe mogo manana akunu ta ka plateau là c'est des infiltrés aw de be ku sankoro ta bi ora to bi uyu to ka do aw madu o plan de bi malien anga do anga kuma sobe yere la mali armée succès baké bi terrorisme mu fagara bi aga chani keme ntendu gawla mais malien chama fana fagara de carnage de caractéristique bi ntendu gawla abe mu abu le ko carnage de o de caractéristique bi awa France kelen de flek ka déclaration de guerre ke mal la bi nas an sonao ambeni kele kelinke amma so ambeni kele kelinke mais sur asu do be ka sranya ira de ntendu gawla de autant faire di abenu cornet autant fait net moi même vidéo manu reçoit trop o Choguel di Choguel te wardi mogoma mais Choguel ba doyer quoi Choguel est très bien aba ibina be baroke quoi et puis aba doyer quoi mais Choguel te wardi la mogoma de a tifana comme ka Choguel différence ka bo to là mais tiens mu yango fo quoi c'est la vérité mogo be façon dénuement be ou ya be dénigrer ka mogo bla ka be dénigrer machima marché mogo wera ta ko ko fait surasu do de ba ko ko fait ali kanga mogo don kaso ni fauna surasu do de ba ko fait kanga kelere ka tien kanga kele saboter mogo do de be parce que en kera don nu bolo sanno en don na ma de bolo bide ça dit en kera u bolo ina fo donide ni en black kangala ni en ta kangala ou ta be solution me sur auna do bon écarter kere fait 600 parce que on be français gauche ou be ka stran français nga 600 ou be ou be nkote les 5 colonel made nkote asimima nkote sadoma nkote wagema nkote jauma nkote modibo konema mbo foka noko bula pew ou kere fait sur do de be ka janfa ke dugula ni mfa su che me ka tien de fo ngena ou ye réunion ke mba be kalama ou ye kuma fo mba be kalama ngoy arada ngone FBI di billahi tallahi ou be koko kene ba kalama netale malla o mo ko le tracer asimima ko asimi ne kunga nga nyogonye ou bolla ka ta fo asimi na ko asimi kana so die kono ko asimi ne ka nyogonye ne asimi yew ne ma asimi yew ne be asimi supporter ne ka srate ne te mo complexe lenye ko mo ko foni mo ka nyogonye diagoya ni itintine o la bita soro ngani wera de bi kono ne na asimi nga nyogonye ne na asimi de la ka nyogonye mais wo ma bo ambela sisa no ne kelentew ou ya ke bubu mo bella ou be ka kan activiste bella bi ou be ko ma bo ambela san don ou tara fasimi na se ku tokara informer le nde alambe décision dota se ku tokara be bo kalama ni se ku tokara garila avec un makoron nun kono ka foko an ne ba informer la et pour be jugu de ka kuma la me jugu munu be bo ka vidéo ke ka foko an me armée ka sekero la bo alors que guerre est propagande di américain ma foko le deuxième guerre mondiale gagné moi il reçu de fora dona Allemagne na Amérique ma wulia moi on dit au ka RFI epi makoro ma boka kuma wa c'est pour vous dire que ambo deme quoi mais voilà ils sont pas reconnaissants et puis fangai ou beka fangai mais tokomi nte fanga shima yu bulo quoi a beni corona tchembe ka tien de fongena parce que be faire et puis kodo ou beka kodo fana ka dugola ou beka kina fo sorasiko ka kina fo militaire ko ni militaire mu yoko ke fente fongena ou era sorasi dama nyonche ou te nyonga jalaki bebi sago ke ou era manin dron ko fanga te bo ou sorasi dama nyonche ou era makato ou ku era protéger mais ou ku méfier auna ay kuma ina mede mais ou ku méfier auna nim fasu che o de be ka fo dugula billahi ne ala che nteka galonti ka wi ne me ka galonti ka wi ala kana hera ke nga janate kala wallahi tallahi billahi sorasi mbe janfala ne se ku tungara no e korote soro bu bene boala bi ou tan feire di ou be molo ya na nye ou te fanga gerula mamadi flene Burkina on a activisé be nyogonye kuma be
mais ni surasi ni janfa kenten dugaula wala obe janfa saraka ay remarqué dron CNT premier vice-président oui Adema Klandi CNT premier vice-président oui Adema Klandi bon ebise ko famia choko jume Adema Klan de bou kerefe munu me Francis bateau munu me Francis taka nyanga o mogo unolu kadi e ma maliki konate bora kunu ka video ke akonne che akonne kata malla ama galon tegede maliki konate ma galon tegede mais ne mogo be malla shinne beta mais ne de mogo te ola quoi ne mogo te kata malla sisan no mais ne mogo be malla ni mfa su chembeta ne beta malla domina fara koni tara obi mine ne bora ngunu be ne mine o kane faka mais ne beta malla mogo shitse kane interdit konta malla mais imenika bingana i jenyana la dondola ala be boy kofe fanga na damina kera janfa yi o fanga ala bo baraka bandi ni ala ana krache ndalembe ala la ndalema krala ma ngini activiste befe nga kuma ngana mo bla ka bla surasu contrôle la mais chinye de do ou be janfa sra de kampi wallahi bila ou ye don yele manyama koro ou be fe ka tendance de yele masisa mo ko munu be Francis saboter mo ko munu be Francis la gauchi ou bu méfier olula ou be baraka ni tendance wéré ou rebe tendance kura glan muso do bu bolo be muso do glan olu beta ou publicité ou ke o muso beta donation ke tegereba be fo o muso ku ou be vidéo do ta on yere la munu nye war dewnye we war doluma olu beta ku publicité ou ke surasu do de bo barala awa surasu ka jekulu fana tuguni farasi moko ka chala ni mali moko yi surasu ka jekulu ni akeme jobi munu be pouvoir la bi ni akeme jobi ibita soro bisaba drone be mu me mali ko kelela gafi chamambe ka ke maintenant ndado ola mais na utarani niye asimi farasiye mali atakeli damine asimi e sona wo e ma sonwo ibe ini farasi de be kelela bi hélicoptère be ka taka jadisu jigi asongo nye information sur 600 ataki mfrakara tesit ou yanga sur si ba dende fara ne te fe kan ndado ola armée mu fo ne beto armée ko mais wallahi janfa be mali contrôle. Et puis français be ka fausse information bla aya remarqué dron aya journaliste munta kataka nou yé kolu gere assimila kolu gere les 5 colonels là ka enfli encore quand parce que on be français doya au journaliste utara munde sebe quand aya taw ka pasi ça fait utara mun sebe ou yé sabotage de ke aya baraba ke bi a publicité ba market en kosobe parce que mogoba wula mununte en fait ne rebo don fodo ba fo no ante fa ni politolo kay non eh aw chamani ne aw kalanente ka temeneka ate kodoni ne ni mogo bawe nyonye munumba aw ni sanche munumba ala ka metru kala aw shite aw kolnel shite mun kala ne be ka temeneka mali ba bolo chogo mi na be ne segu tungara bolote samba soro farasi gena aw erreur ke ne segu tungara ku fangata à la première semaine ne be farasi ambassade mba datugu mbe RFI datugu mais aw mena erreur law avec un coach manqué pression de beka oblala mata ngani la vous êtes en train de faire le double jeu aujourd'hui awa ode aka ko aka ngomi sisi wati de sira asimi ka fanga chien wati a beni ala na krache ode beka soni sisa ne fanga ye ka taga ni sira fe janfa sira fe yara ni be janfa sira ka bodron a di surasi ma ndela ka kuma ni fo surasi ni be faso de nyuma ngini oye surasi ni be faso djougou fana ngini o fana surasi de yi c'est la pure et simple vérité aw kana to moko ka forma kaw sama ka tla ka fo kaw zonza ana surasi moko ba denge fagara de tse ka ala dafo ça c'est le secret de l'armée aw rebe mna mu fo amodi fo we o yan to chien wuye an be bona armée ka secret de an be fen fo abebe e réseau sans fait an be fen fo an be ka aw sangorota an minu be ka armée sangorota bi on ne be ka bla kofe bi on ne be ka ke ina fo on des problèmes yebi mais ala ka tien bange on ni nyonche fona ka soro on était ka aw sauver ni aye frafi chama ka arama diabe damene ni kalama ka tlaka ka ko be tien janfa de do ye mogo be janfa la aka côté la ban ye mogo be janfa la ni tugura ko be bin kolon awa be janfa sraka aye janfa glukiba do ou ye janfa glukiba do ila de asimi a beninga jana tekeche ni mi kolosi wallahi bila ika fanga de list ika fanga de tieni o de programme to la fleni awa ni fanga tieni fanga krefe mogo de ba tieni awa farasi infiltrer lendo
France infiltré l'endo entre les colonels amberom na ko bi France infiltré l'endo awla de ntendo awla la France est déjà infiltrée awa France supporter de katia surasi ou la bi kateme munte France fait ou be double genou là mais on ne joue pas avec la France aye France 24 gain ka RFI gain bi France ga hélicoptère de be kata mo jigi aya la jadron adabo kunte dore ka irisu sega irisu ga malibla mais irisu be kan deme bi ali baba mu ikola ka alkaba munumunu chien keme duru ni adama don tonye o haketa tuida fen flabe jida ko soro jenatige la I fani baga duawu ani adama don fana ka duawu I sigi ɲɔgɔn I jɛ ɲɔgɔn ni o janfa ko tɔɔrɔ ala ta to ida sɔrɔsiw fanga b'aw bolo bi mais don dɔ la an bɛɛ bɛ sa don dɔ la an bɛɛ bɛ taa ɲɔgɔn sudu mais wala aw bɛ janfa sira kan a y'an lebu quoi a y'an humilier quoi bilaye a y'an humilier a y'an yira diɲɛ bɛɛ la bi awa diɲɛ bɛɛ yɛlɛlama bi mais anw de bɛ ka Faransi contre coup bi mais an tɛ décourager an ŋɛni b'a fɔ mais an t'aw bila ne segu tungara t'aw bila fo ka diɲɛ wuli n b'a kɛ faso kanu de kosɔn n t'aw la bila mais aw jogo n b'a fɔ diɲɛ bɛɛ k'a dɔn n'a kɛra ko ye don min na mɔgɔ bɛ bɔ kana fɔ n na ko bɛ laban yɛrɛ wolo de taama ne ye n fa den de ne ye n mɔkɛ den de ne ye n kabila den de ne tɛ ɲamɔgɔ den ne ye halala di mais den faso den juguw de b'i jɔ bi k'olu bɛ ne don kaso la faso den juguw de bɛ bɔ bi aw sɔrɔsi ɲɔgɔn minnu bɛ ka faga mɔgɔ minnu bɛ ka bɔ k'olu ka Faransi supporter bi k'aw sɔrɔsi ɲɔgɔnw di fagali ma aw bɛ ka tugu mɔgɔw de kɔ bi ka t'olu bila olu ka taga filmeli kɛ u taara mun fɔ a ye journaliste escroc minnu bila ka taga filmeli la u taara mun fɔ ko aw ye avion minnu san ko avion entraînement dɔrɔn de don ko avion entraînement dɔrɔn de don ko peut-être k'a bɛ se ka kɛ ko ka fɛgɛ kɛ a ye taa journaliste fɔlɔ min taara filmeli kɛ a ye taa a ye mun sɛbɛn an ye avion minnu san a ma ale avion publicité kɛ a ma ale armée ka avion publicité kɛ a ye mun de fɔ a ko a ka page sanfɛ Français bɛ ka mun bila k'an ka avion saboter a fana taara de bila ka page sanfɛ ale yɛrɛ de dun kun ka suru sɔrɔsiw la a taara mun bila ko avion minnu sanna ko o avion d'entraînement de don ko entraînement bɛ kɛ avion min ye ko de don alors que avion ɲɔgɔnna si bɛ Amérique bolo avion minnu sara avion ɲumanw de don Amérique yɛrɛ avion ɲɔgɔnna si filɛ nin ye Amérique bolo United Air Force a filɛ nin ye Américains ta filɛ nin ye n bɛna Américains ka avion yira aw la tout de suite aw yɛrɛ b'a lajɛ a avion ɲɔgɔnna si filɛ Amérique bolo an ka taa la US Air Force a ye avion mun san n'u ka avion kɔrɔkɔrɔba don hali sini Américains bɛ ka avion in boli avion filɛ nin ye a bɛ Amérique ya US Air Force avion ɲɛnamaba de don a bɛ se ka opération telimaniw kɛ mais avion belebeleba ninnu bɛ temps ta yan'u ka opération kɛ mais ni avion telimaniw don u bɛ se ka dɔw wo bɛ kɔnɔ a bɛ Amérique bolo a bɛ Faransi bolo a bɛ Irisiw bolo Mali de fana filɛ ka san sisan nɔ avion ɲɛnama de don a ɲɔgɔnna si filɛ Américains bolo dɛ a filɛ nin ye US Air Force a photo dɔ wɛrɛ fana filɛ nin ye a filɛ Américains bolo ni ye Américains ta modèle di Amérique yɛrɛ bɛ nin avion bolila hali sini a bɛ Amérique sɔrɔsiw ka kan kɔnɔ c'est pour vous dire que avion ɲɛnamaw de sanna mais n'aw de bɛ ka bɔ k'aw défend o la aw de bɛ ka bɔ ka aw ka ko ɲuman yira aw de bɛ ka yira diɲɛ bɛɛ la ko aw de ka ɲi aw de bɛ ka bɔ ka yira diɲɛ bɛɛ la ko aw de bɛ ka monter puissance la aw ka kumakan o de bɛ ka Amadu Kufa sira bi aw ka kumakan o de bɛ ka Iyad Agali la kuma bi mais mɔgɔ minnu bɛ ka yira k'a fɔ ko Iyad Agali taa Mali sɔrɔsiw faga Iyad Agali l'armée ne monte pas en puissance où sont les radars minnu y'an buruja k'an na gosi aw bɛ ka taga k'olu de ta bi k'olu bila première aran na embargo dara aw kan mɔgɔ minnu ma tugu aw kɔ dɛ mais surasi dɔw de bɛ k'aw bila fili la parce que aw surasi damaw kɛlen bɛ ka a ɲagami aw ni ɲɔgɔn cɛ de ko ni surasi dɔ ye kuma dɔ fɔ ko bɛɛ ka tugu o tigi kɔ ko surasi dɔw ko aw surasi damaw aw yɛrɛ ka ɲɔgɔn sutara hali ni surasi dɔw ko dɔ kɛ n'o fɔra o bɛ digi aw la surasi dɔw yɛrɛ ye ne wele ko ne kana to ka surasi dɔ la gosi ne tɛ ka mɔgɔ la gosi mais jamana tɛ se ka jɔ nkalon kan jamana tɛ se ka kɛ ko surasi ko Mali surasi kelen tɛ maliyɛn fana ye a bɛ surasi nommé minnu na a y'a bila aw kunna n'a wulila aw dala don min na mɔgɔ min b'aw sauver o ye peuple di fausse information minnu ni RFI bɛ ka bila ni France 24 ninnu bɛ ka bila anw de bɛ k'o kɔ kari bi hali Faransi mana bɔ k'a bɛ ko dɔ kɛ anw de bɛ mɔgɔw la informer a y'a hakɛ to dɛ voilà mais denangolon dɔw dégager ka bɔ yen quoi Faransi mana plan tracé aw contre la on ne bɛ bɔ ka aw défend mais on t'a dabila dɛ mais voilà aw bɛ janfa la sɔrɔsiw ni n fa su cɛ aw bɛ janfa la vous n'êtes pas sincère avec nous aw bɛ maloya n'anw yɛrɛ ye mais
anta udanga ante foi fo ala ka klinyuma ndawma mais angeni ba udeme anta dabla France be ka hacker de fana bla kata galon tege ko les hackers russes ont piraté la direction des impôts ko Mali impôt worola ko irisu be ka piratike ko kanga waru shwanga impôt bangu uniforme no cha ben galon kumadi ko oni e rapport bo ko ka ira ka fo ko Mali surasu ni irisu de tara ko ka taka fɛnw faga Mauritaniens faga a ben galundi Faransi be ka don de la ko Mali surasu do be ka bobi ko Assimi yu janfa Maliki Jaw yu janfa a ben galon kuma di u be kan blabla ɲɔgɔnna di aw ne be ka bɔ ka Malien ɲɛ yɛlɛ bi aw ne be ka Malien hakili sigi bu ka tugu aw kɔ bi ma aw man filɛ foyi ni wulu ku kala tɛ a bɛɛ ni ka jɛnatigɛ cɛ aw man filɛ foyi ni foyi tɛ mais ay sabali janfa ma deli ka ko foyi kɛ ni ko daminɛ ni janfa i be bi ka janfa kɔnɔ ala ka hakili ɲuman d'aw ma Malien mena ni yɔrɔ fana yira aw la an ka taa ni yɔrɔ fana tugunu o yɔrɔ bɔnen kɔfɛ a la an ye information dɔ fana sɔrɔ ka fɔ an ka sɔrɔsi minnu sara ko un convoi militaire composé d'unités FAMA et d'instructeurs russes quitta Menaka eut un premier accrochage avec la GAT dans la zone Indelimène. La nuit du 7 au 8 août, suite à cela, les GAT furent défaites, les motos récupérées par les convois militaires. La même unité charmante vers Tessit a été victime d'une seconde embuscade dans la zone de Tessit. Et comme à Indelimène, les terroristes ont été une fois de plus défaites. D'où l'alerte d'une seconde attaque sur l'éthique aujourd'hui. Où il y a attaqué Flade Kanga Surasou là. Irisu Tarakuka Bashi Sigibi. Tessit la bi. Bravo à la transition. Mais Janfantou Baoula. Wallahi. Janfantou Baoula. Aïe Janfa Boudabla Surasou. Il n'est à fort avec Digaoula quoi. Et puis, il y a dit il va colonel doye qui voulait ou va créer famille blabla c'est que tu verras quand tu kana goshi il va entato chini biba na goshi netato nete ka kina foko moko ka bla contrôle là quoi ça dit net ta donné ba ni jogo imba la chogo mina quoi parce que obe janfa radika wallahi ala ne ba fait wallahi mais ala ka kili nyima ndawma Malien amena yoram fana yira comme dernière information yana nga bon information na ou ye lisi do bo ou to ka lisi bo kanga moko sara au main ou ko oro dabla. Est-ce que vous voyez? Bi, Sema Moro te ka Mali attaqué bi. Bi, Sema erebe ka Mali armée supporté bi. Est-ce que tu vois? Sema be ka Mali armée supporté bi. Donc, oyo konyuman badi. Ali Sema Moro erebe ka publicité ke anga avion munu soro la. Anya avion munu soro. Anya ngona sibe américain bulu. Nyate américain nga o avion ngona sila sanfé. Ne Amérique tadi. Anya avion munu soro. Avion ngena badi do. Avion ka qualité. Nyate Amérique tala. Amérique ta fleni. Ni Amérique armée ka avion di mu ñola si ni Assimi sa a ñola si fle américain bulu donc o ye ka yira la ka fo mo mu me kala gushi ou te façon fait ou te ala fa ou ta kra fait bi Sema Moro de be ka bobi ka Mali défend bi o ye tare wa yira ko bembi hali bi ala kan be Mali activiste be Mali videomani be an na décourager an ga transition demain mais wala janfa tu bula ne ken mo dénoncer mais ne ken ba o supporter ntawla bla. Parce que ne te sais d'enfant là quoi. Mais ne be tien qu'en faut. Mais ala ka klinement di awma. Bo wala o te sranyuman kan. Hala ma de pouvoir ala da dima o ala kele mi se ka boshiula. Kana fika armée kumpisana mene Mali ta ekata kana. Mali armée ma Moussa Traoré ka armée sera jusqu'à présent. Armée mi kume Moussa Traoré bulu. Assimi ka armée te Moussa Traoré ka armée bo jusqu'à présent. Sara Moussen toabu ya faka. Mogo toabu devio ya be faka. Nubu faka fana be do ka cercle de kono. Saboteru be boila munumbe ire mangoya ki goya mogo ye o saboteru be bo no saboteru bola olu be mogo grabu faka parce que mun keranga mogo la bi a d'abord ka mogo grabu de faka pour que mogo ka ba awye pour que mogo ka fokuta aw fe mais o bela ante ba awye mais ala ka tien bangi wallahi amba o fe mais wallahi janfanci u bawla na ma janfanci u bawla alaba ala ka kisi ala kan kisama ko do be songa ke quoi donc an ngena la ngene toyi parce que français le 10 de fodé ko do beke France kenya attaquer li ken dam na mbero na ko bi an ngene bo foka no ko bula France ya attaquer li dam ne de ala sago aw sago u ka avion be ka do nga espace ko no bi mais ala kana o tia ka France avion kele na jigide na e France avion kele na jigide to France ba attaquer ayeta mulu an ngene ba ko an ga do aw fana ba wi ala ka bara nya o bulu malien be ka to ko ame malien be dili be ka to ko an ngene ba o de me chugo ya me o ja ma be ka sra kromba bulu wala janfa sra du ni mogo mi ngene ni crise karsaki bila ni be sura su demen la ta fura do te ka gerela sino don la ibesa parce que te mogo gasidon ou te
tintu ni mɔgɔ cɛ quoi tin b'u sɔrɔsi dama de ɲɔgɔn cɛ alors que ni jamana attaquera mɔgɔ jumɛn bɛ jamana défend o ye peuple de Erdogan domine Turquie présent ou ye coup d'état kala c'est le peuple qui est sorti pour sauver le président a filɛ ni Maliens an ka lajɛ ɲɔgɔn fɛ. Prennent position à l'entrée des aéroports, instaurent le couvre-feu et font lire un communiqué à la télévision. L'ordre séculaire, démocratique, social et constitutionnel sera bientôt rétabli. En vacances à 700 km de là, le président Erdogan appelle alors une autre chaîne de télévision via son smartphone. Son sort semble sur le point de vaciller. J'invite le peuple à descendre dans la rue, à reprendre l'aéroport. Rassemblons-nous sur les places à travers le pays. Aussitôt, Voilà. les militaires Et voilà. investissent cette chaîne de télévision. Voilà. Militaire ou la coupe est président gain. John est président sauvé. Peuple ayo wala jere. Président est à la kuma. Président kuma na Facebook de la ka live ke ina fo. O ma fo ko video manua. Président est kuma na ko ni jama maboka le ga fanga tiento fle. Na wusura Assimi Kumbi. On debe jamana bo yere wolo ni M5 ani Victoire et Gloire ani CDM ani CPM Dr Alain Bogo ani Korema de docteur docteur comment on appelle là Abakasiri qui famba ani GPM ana groupement B on debi se ka jamana bo bi ni soroso ka be coup d'état ke awani ka fanga bini abe bo sorasi de la ni jamana traile sorasi de folobe jamana président nyuma fin dira civil mu faga soroso du faga akera Togo et Ademala et Adema que sorasi di jamana nyamoko fefe wula ko be Afrique la avancer a fefe bina soroso du bi civil mu binde soroso du bi amunu fana nyana fana tugunu soroso yu deme kango tien de fo on a des mauvais souvenirs ante fe kata au srafe Maliens ay nyoro fana je. Des militaires, main au-dessus de la tête, qui évacuent ce pont sur le Bosphore. Les derniers soldats putschistes, sortis de force de leurs chars, par une foule en colère. Le jour se lève sur Istanbul. Jama de flek ata surasi munun kume feka kuruta kede. La population a main nue. Oli de flek ata président sauvé. A ben alana krache. On le fait à président sauvé tant. Jama de Bora kata président sauvé. Président a des vidéos que kono ma boko nga fanga tiento fle jama de Bora kata surasu kumbe. Surasu e marfa chika dese. Et surasu te ali population 5% bo. Surasu do fana bengolu balama ye population ni. Surasu bete songa kiseti sous population na. Population barato surasu do sarana ou ye marfa da. Le pouvoir appartient au peuple et non les soldats. Assimi Klobola, Maliki Diaw Klobola. Wage yi klobo la, Modibo Kone yi klobo la, Sadio Kamara yi klobo la, aye bara ke ni force de changement yi, avant qu'il ne soit trop tard. Nama ke wala un jour abena gele ya bulu. Ou ne ka conseiller ko fayna. Pa mogo be ka baouye don quoi. Agla ko aw nani comment on appelle là, aw nani avion yi en ba fou. Mais aka mogo munu be janfala aw krefe, aw be ku sutara, aw bu do abu togo do abu jamu don. Ambe clean ka fo dongo do. Donc aye sabali, o dorandi do. Ala ka baraka do Malila. Ala ka baranya, an n'aw be ɲɔgɔn bolo. Vive la transition.